miftahu rahmati i b'a sɛbɛn o cogo la 489 jiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko seretoro a bɛ den duguma ka yɛlɛ sanfɛ nka muso cɛtigiw kɔni ni olu y'a kɛ problème b'a la kosɛbɛ kɛ kanu de don wallahi o tuma n'i ye seretoro den sɔrɔ i b'o dɔ susu dɔrɔn k'o mugu k'a la n filɛ ka kabako de f'i ye i ye nɔnɔ dɔ kɔni nɔnɔ ye fɛn kabakoma ye dɛ joli bɛ fɛn min na nɔnɔ de bɛ bɔ o la i bɛ nɔnɔ kɛnɛ dɔ ɲini ka nasi in k'a la n'i b'a fɛ a ka kɛ caman kɛ balo ye i b'i tɔ kalo ka jɛ kalo tɛ nin ye tuma n'i y'a kɛ minɛn kɔnɔ i bɛ n'i ye nasi nin kɛ nɔnɔ kan ka a tɔgɔ seretoro den in mugu k'a la i b'i jija k'a lajɛ ta ka kalo ja ye nɔnɔ in na ka e yɛrɛ ja ye kalo kɛrɛfɛ ayi bon hali ni tile kalo ja ka ye dɔrɔn e ja kalo kɛrɛfɛ bolo bɛ kalo sɔrɔ k'o nɔrɔ tunu wa a fɔ alakira kosɔn nafolo di yan walima alakira kosɔn ne bɛ nin jamana jan taga nɔfɛ n ma papier sɔrɔ ou bien alakira kosɔn ne ma furu sɔrɔ ne filɛ kalo in kɛrɛfɛ cogo min na dɛ n y'a ɲini fɛ ala i ka ne ka ko dangɛnɛya ta an karamɔgɔ bi sɔrɔ k'i ko n'a ye hali n'i ma a tɔw kɛ o kalojɛ la i jija kalo ka yaala mais n'o ma nɔgɔya i jija i ka an bolo dɔ minɛ sanfɛ o yelen ka jɔ a la nka kalo de ye welewele ye an karamɔgɔ i bɛ alakira jɔyɔrɔ ye o de la ni nafolo ko don o tuma na n'i y'a ko e mago bɛ nafolo min na o don a kɔnɔ a fɔ dɔrɔn alakira kosɔn ala sɔnna ka janɛmɛ tɔɔrɔ bɔ janɛmɛ den kafiri ka alakira kosɔn a bɛ dɛsɛ ka ko kɛ e ye kira kosɔn e silamɛtɔ o tɛ se ka kɛ o waati sera an bɛ bi taa ɲɔngiri la